An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 7 juillet kalo dɔ bi y'o tile 27 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ n'o ye seliba kalo ye an b'a lada k'a fɔ bi y'o tile 28 ye jate la san kalo 12 don hejira san 1443 san dɔ dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye o bɛ senna basigi ni lafiya o bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la wulikɛjɔ min kɛra Kati fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na o ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka k'an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi a yirala k'a fɔ wulikɛjɔ kɛba n'o ye marifatigi jɛkulu dɔw ye ko kunungo dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na u taara foro dɔw tun bɛ yen ni maaw kun hakilila ko kow sumara k'u bɛ to foro baara kɛ ka taa maaw bɔ foro la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o waati kelen kɔnɔ na wulikɛjɔw bɛ sen na min ka dɔgɔ fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na jamanatigi ale ni Mali guvɛrnɛriw kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo ɲɛmaaw n'o ye guvɛrnɛr n'olu ye ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi fɛɛrɛ minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ o kan ka kɛ ka ɲɛsin an ka jamana basigi ma o bɛna kɛ k'a fɔ kunnafoni kunba ye bi ka se kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan ka lase balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw ye kunungo dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ k'u y'u kunda foro dɔw bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ mankanw kɔni k'ulu kun nɔgɔyara maaw kɔni tali daminɛ u ka forow la kana maaw sɔrɔ u ka forow la ni marifaw ye k'a fɔ u ye maaw gɛn u tun b'a fɛ ka dɔw yɛrɛ minɛ nka ka sanga ni wulikɛjɔ kɛbaw ye maaw ka wulikɛjɔ fɛ tɛgɛ ma se ka da maa kan nka min ye ka dɔn k'a fɔ komini 2 kɔnɔna na maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲina yalima nin tɛ ko ye ko min bɛ yen n'a bɛ maaw bila ɲɔgɔn na wa kosɔn kɛ dɔgɔ firi komini maaw u y'a yɛrɛ ka fulu kɔni tɛna t'u ka foro la u tɛna jɛn n'o ye nka jabalika minnu bɛ yen k'ulu ka to yen k'u ka baara kɛ ka sanga ni kunnafoni minnu dira ma kɛnɛ kan an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye maa minnu ye n'o dɔgɔfirikaw k'olu wɔlɔwuli u y'a yɛrɛ k'a fɔ jabali mara kɔnɔ k'u ka baaraw kɛ maa caman fɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ kɛ ka sigidalabaw ni k'u kungari ɲɔgɔn na yalima ni fɛɛrɛ ma kɛ ka se ka nin bali a dɔ bɛ dɔ la an mago bɛ basigi min na walima i ka dɔn k'a fɔ an bɛ fɛ ka tɛgɛdenw ɲɔgɔn bolo min kɛ an ka sigidaw kɔnɔ na yalima nin tɛ marifatigi jɛkulu ninnu ye ka se ka na don maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw ka u bila ɲɔgɔn na u ka wulikɛjɔw fɛ nka kuma kɔrɔbarɔ tɛ dɔ wɛrɛ bi bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni hakilila minnu bɛ taa ne k'a bila faamuyali minɛ kɔnɔna na n'o kɛra basigi ni lafiya o bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni k'an tɛgɛ da o takunda kelen an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ko jadiwala tigilamaw u bɛ wulikɛjɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya mara caman kɔnɔ na i n'a fɔ jɛnɛ marabolo kɔnɔ na k'u tun ye wulikɛjɔw ɲini k'a fɔ k'u b'o kurakuraya ye kunnafoniw na k'an ka lakanabaw kɔni ka wulikɛjɔ fanga bonya kama cɛnni dɔw tun bɛ yen k'u tun bɛ k'o ɲini k'a fɔ k'u bɛ n'o kɛ k'olu ma se ka kɛ an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana le bi a basigi na lafiya lakanaba minnu bɛ n'u kɛlen bɛ ka fini ta an ka jamana lakanani kama bi yaraba Ala ka se d'u ma jamana k'a basigi n'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana sariya sunba yɛlɛmani baaraw ma o jɛkulu sugandilen kɔfɛ olu taara u ɲɛ da kunungo Haut Conseil des collectivités u taara u ɲɛ da o kan o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tale ka Mamadu Satigi Jakite la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Commission min kan ka an ka constitution sɛbɛn an y'o de commission reçoit ce matin n'u ka président a n'a ka membre dɔw olu nana ka na bɔ an ɲɛ ci min dir'u ma jamanatigi fɛ Asimi fɛ k'o ɲɛfɔ an ɲɛ olu b'a fɛ ka baara in kɛ cogo min na fana k'o fana ni ɲɛfɔ an ɲɛ o baara kɛcogo la o ni classe politique bɛna ɲɔgɔn ye cogo min na o ni société civile bɛna ɲɔgɔn ye cogo min na o ni mɔgɔ tɔw bɛna ɲɔgɔn ye cogo min na o y'o ɲɛfɔ an ɲɛ ka tila k'a fɔ an ɲɛ don nataw la u mako bɛ anw ka hakilina na kabini constitution falen minnu kun kan ka kɛ anw kun ye hakilina di olu ma o papier b'an bolo mais de novembre 2020 na déjà anw y'a ye k'a fɔ gɛlɛya b'an ka constitution la o tuma an ka hakili jagaba kunna anw ye atelier ba k'an fɛ Haut Conseil la yan parti politique mɔgɔw sa o société civile o collectivité o ani SR fɛn fɛn dɔn ani Mali yɛrɛ institution bɛɛ an ye bɛɛ wele an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka hakilinaw ɲagabɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ olu bɛ se ka da cogo min na ka hakilina ɲagabɔ ko la an kun y'o labɛn k'a fɔ an kun y'o kɛ recommandation ye o maralen kun b'an bolo donc an y'olu ni an ka hakilina kɔrɔ fara ɲɔgɔn kan k'o di u ma n ko n'u mako b'an na su tile o an sigilen bɛ an bɛ u dɛmɛ.
Amaloran kafo Mamadou Satigini tunali kanye utara femi kama no jamana ikase ka tege di nyoma bene kelenya yarabi barami kalfalimu ma ala ko blaswa ba mene kono nambura ye mi kado kafo anga jamana konena faranyongando ni asuru tedore de kiri jamana kiri yere kase ka bla bele jele kase gi yere sura konena o kulu do ka akle mi be ni asuru betali ke amaloran kafo anga jamana konena ko demeso o barami sigira singa iyasa kase ka wuliga jawke uyaga faranyonga baye kaseka nyefolu ka konana kalaunga di kiri yere kaseka blasera ka bali lebi yere ya konana o kene ka mi kulu nyema ye mi Ibrahim Kureshi ale ba nyefwanye angalame aye hira nan de soro kuna sera ko ke Mali kono Mali on bi seka wasa soro kritika kola fole mu parajudiciwe obi dugu kono ani commune kono dugu be kono ambi ci bla gouverneur préfet ni sous-préfet ni maire mo kam mum soklin chekelen na ma commune kono ambulu former o mo bi seka jo saria minuna dugu kalanke l'état nani après attestation duma abe baraka mena duma donc lu yala la dugu kono ka muso ni ciew ka droit jo funyana ni boray ibna nu yoro la ni vestibule de droit ni be ka commune yoro de la parajur si minu kalan jolen soro o ko chamandon ambulu blakana niveau la avec un bureau ulu ni mo ngum min dala cien muso no gonche dugu tigin fanche o bena ulu fe ku ka kungonya funyana ambaloran kafo kuli nyema no tuye Ibrahim Kureshi o kofe anga jamana kiri ministre so tokola Siriki Jara tumbe kene kan kata ale joro fa kene kan demeso a hokum kona le kuma mi fo ofle ube mo kumbe do be munumunu mo shita kalama critique la ta kalama juta kalama procureur ta kalama ulube warmine katla ka foko a procureur de ko ka warmine président de ko ka warmine donc o bébé kumbe justice to tien donc am ba fo luma ko les rats de tribunaux a o tieni bakanga jamana kono e justice to tien ko sebe ni structure sorola o beke sababuye abe mo la sera et puis abe justice to nye ko sebe amaloran kafo ni tuye demeso anga jamana kono ni tuyo ka wuliga ya fura to mena kiriko ka bla bere jele bi sege ya kono to mena haklan yera bela ka bla so mena kono nambura ye mi ka do ka fo anga jamana kono na jamana tigi colonel Assimi Goïta ale wele bla krania Mali marablo nyema bere jele ni asoro ye gouverneur we ku wele anu ga jega sigi munde kanga ke jamana ngona na haminango munumbu labbi gele fofembe bele jele ka jeni ko o ka barola sigi o ka sega franyanga ke basi lafia bese ka soro choko mina sigi kunjele ko fe me ka do ka fo buguninga o ka gouverneur ya soro bateri ka général Keba Sangare kata se Tombouctou Bakun Kanté o gouverneur Flaulu wakla di barangira choko mina angulame be barola diga famay wule ka fo tegum mika ikafo kuno ni piponi jena anyanga dugunyira ayato anyanga dugunyira an gouverneur to yera donga fo degum meto feneka donc anu be jatemne puis kuma mo foranye mon bato bara nanyena abinya kata chomuna et puis abe na fay jume anga maradium kululu ni soja kululu lafia anga jamona ko anamena ni jabu dama ni la nauta o sera minka anya et à quoi de ce diaco émis, ça donne le somme 9h pour 19h. Les gens sont ici, car le gouverneur m'a appelé. Je m'ai délégué, je m'ai voulu savoir, je m'ai appelé, je m'ai fait un peu. Je m'ai fait un peu de claque, Jabi Dama, je m'ai fait Ambaloran kafoni tuye bugudinga uka gouverneur général Keba Sangare katase Tombouctou ka gouverneur ni asoro talika Bakun Kanté la olu tunganye folie ni uni jamana tige sigi minga ambe femi bora sigi ngona la yara bela ka kanyeta kanya sanga jamana manambura ye wuliga do min kera kati ni asoro kera jumado na kera geleaye na asoro wuliga do kela ka ketu kunanga jamana la kadaba ufe bara yin kasega jisuma ka tasuma kan o bara yin sebe fodo de jamana yakla da ko sinfe Ismail Fane ayin ngalikale la yalma ni mbara min kerawo yalma ere hakla munde yala neto Ismail Fane ni mouvement jamana kanu porte-parole mba bla munam kono dron malon ambega aklito ayre la anga donga fon an révolution dori damne révolution tekliklen koy namanya ay révolution damne kuday de do fo malembe ko de do anyine kadi ko de ko juna nimanya yi dona kele kono surtout ini mambe nyona ni puissance du moyen beba bloquer kele fen kele mbese ki so tikla mogola o vigilance di yuna ni politique do ko do anga jamana kono musara ka sana doni ni oye ka shawulu makele bla ni nyoche an balba munu be mo chama be ka kulunu to yi no yi flala mo ye ibaye ka fo a kobe ni ka ke sha kele ambulu ka fro an balma flaw oni bamana oni dogono a bebe sigi ke nyoga fe ante ni problème don
ani ɲɔgɔn cɛ maa jugu mana don surtout tɔgɔbu la k'a fɔ ko jadisiw don ni ne y'o qualifié k'u kɛ bandits armés zon vagabond binganikɛlaw ye n'olu nana caya jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn fila bɛ olu caya jamana kɔnɔ a fɔlɔ o ye chômage ni baara tɛ yen ka di jamanadenw ma u mana don u n'u hakili cɛ ni wari ye u bɛ tugu kɔ o bɛ se ka nin ko in cɛ a filanan maa minnu bɛ yen k'a fɔ u tɛ diinɛ ɲɛdɔn tɔgɔ b'u la ko diinɛtigiw don n'olu taara mɔgɔ façon dɔw ka wajuliw lamɛn dɔrɔn i b'a ye a b'u kuma yɛlɛma ni sitanɛ yɛrɛ ma don e yɛrɛ golo la ka se niveau dɔ ma maa k'a fɔ k'e ka taa nin tiɲɛni kɛ ko ni e sara k'e bɛ taa alijinɛ na ale yɛrɛ mun bɛ k'a fiyɛ o tuma alijinɛ ma d'ale yɛrɛ wa kati ataki a mɛnna n bɛ kule la n bɛ kule n bɛ nin kuma in fɔ n'a fɔra mali bɛ ligne rouge kɔnɔ atakiw bɛ ka kɛ mali fan 14 bɛɛ la i bɛ taa an ka kanw de kɔnɔ wa a bɛɛ ka fisa i ka kɛ mobili la mobili mun ye mobili ɲɛnama ye u tɛ i contrôler hali n'u b'i contrôler fɛnɛ i kana ka contrôler cogo min na i tɛ contrôler ten aéroport b'o la an ka foroba cakɛda belebelebaw b'o la n'u y'i ka mobili ye cogo ka ɲi dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ i tɛ contrôler ka ɲa n'i ye kati ataki jateminɛ mobili sera ka se fo nin niveau in ma cogo mun na depuis mobili nacogo i b'a ye k'a fɔ sentinelle kun bɛ rafale la parce que n'u kun y'a lajɔ k'u b'a fiyɛ n'u y'a dɔn k'a fɔ a bannen don k'i wasa don fiyɛli ma u kun bɛ rafale la an bɛ yɔrɔ min na a tɛ se mais ala barika la u kun bɛ mun ɲini u ma se k'o sɔrɔ parce que an ka cɛden kelen de sera ka to a la an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲinɛ a la k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye maa minnu bɛ bila sentinelle la maa minnu bɛ bila camp garder la maa minnu bɛ bila surveillance la vraiment an b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u yɛrɛ ni u bɛ ka bila ka munna minnu garder o tɛ dɛ u yɛrɛ ni dun b'i yɛrɛ ni na ka na hali ka chef min bɛ kan kɔnɔ n'a bɔra k'a bɛ don a ka kan i k'a ka mobili fili i ka chef yɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ k'i diriger kan kɔnɔ n'a bɔra k'a bɛ don i kana k'o fili en plus forte raison mɔgɔ gansan wɛrɛ an bɛ mun f'u ye u ka dɔ fara vigilance kan maliyɛn bɛɛ don bɛɛ ka sabali négligence ma nin wagati in na parce que nin y'an donnen kɛlɛ de kɔnɔ sa a tɛ komi n'a fɔ bi ni sini kɛlɛ don dɛ mais foyi t'a kɛlɛ nɔgɔya an maliyɛnw ma fo patriotisme ka kɛ an dusukun na jamana kanu o ka na an bɛɛ kelen-kelenna la taa kɛ ni jamana kanu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka nin kɛlɛ k'i yɛrɛbakun ne dɔ bɛ ka na i fa ka du de ci o tuma e tɛ jɛn n'i fa ka du ci donc maliyɛn bɛɛ kana ka o miiriya de ta n'an y'o miiriya ta i b'a ye k'a fɔ puissance fɛn fɛn bɛ nin janfa la ka ɲɛsin an ka jamana ma mali b'a yɛrɛ sɔrɔ n b'o exemple kɛ vietnamiyɛnw ye américains bɛ taa bi vietnamiyɛnw kan wagati mun faransi bɛ taa bi vietnamiyɛnw kan wagati mun hali sini États-Unis sɔrɔsi kɔrɔ bɛɛ Vietnam effet b'u hakiliw la hali sini tellement que vietnamiyɛnw ye fagali min dɔw kan alors que moyen façon bɛɛ kun ye ka Vietnam bɔ quartier sanfɛ mais tellement que u ye jamana kɛ priorité ye américains ma se ka dadigi ka vietnamiyɛnw na fo k'a fa don u ka sɔrɔsɔrɔ hali sini tellement que vietnamiyɛnw ye fagali min dɔw kan fo maliyɛnw fɛnɛ k'o de bila u hakili la ka mali kɛ u fa de ka mali k'u ba de k'a dɔn k'a fɔ jamana in de ye a bɛɛ ye n'o o nana na ni kɛlɛ nin bɛ ban joona k'a daga bɔ an da la an b'a fɔ maa fɛn fɛn fatura nin na ala k'u bɛɛ jigiyɔrɔ ɲa voile lankolon fɛn fɛn bɛ passé mɔgɔ sabali a partager ma parce que u bɛ ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ ka communication de kɔnɔ maa ninnu ma na k'u bɛna kan ci koyi maa ninnu nana de ka ko dɔ yira dɔrɔn a tɔgɔ ka se k'a fɔ ko i m'a ye k'u y'u ɲɛsin hali président yɛrɛ ka yɔrɔ ma ko n'u ko k'u bɛ se ka yɔrɔ fɛn fɛn gosi u bɛ se ka kɛ donc u ye message dɔ de lase u b'a yira k'a fɔ an fana ka to an ka garde kan an ka da ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi an ka daw la an ka dɔn k'a fɔ u t'u yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ u bɛ ka jamana yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ n'u ni tora jamana ko la donc an fana ka a bila o munna de kɔnɔ n'a y'a bila o munna kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ mali bɛ sankɔrɔta ta an b'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ la an balodan k'a fɔ ni tun ye Ismail fana kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi ni lafiya yarabi ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye ɲɔgɔndan dɔ kɛrɛnkɛrɛnna kɛnɛya baarakɛlaw kɛnɛya kalan kɛbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw daminɛna ntɛnɛn don o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ an ka minisiri bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ale taara a ɲɛ da kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ président de centre Mamadu Keita ale bɛ fɛn ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. u b'a fɔ min ma ko santé maternelle infantile o b'a la u b'a fɔ minnu ma ko santé publique olu b'a la u b'a fɔ minnu ma ko technicien de laboratoire et de pharmacie olu fana b'a la i b'a sɔrɔ bi Welesebugu denmisɛnninw bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ yan bi n'i taara Bamakɔ rive gauche la i b'a sɔrɔ kolokanikaw ni katikaw nalen bɛ yen barisa école de santé bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ ka kimɛnni kɛ maa tɛ se ka k'a yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen na f'an k'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ de la min tɔ bɛ se ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ani ɲɔgɔndan tɔ sariya bɛɛ ye kelen ye a yɛrɛ y'a ye da la an bɛ ka denmisɛnninw ka sakiw minɛ k'u bila da la téléphone tɛ don foyi tɛ don i n'i ka biki ani ka papier sinon i mago bɛ fɛn fɛn la o bɛɛ bɛ salle kɔnɔ association des écoles de santé publique
olu ni anw de bɛ jɛ ka baara kɛ olu de b'a musaka bɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ taa kimɛli na i yɛrɛ b'i ka kimɛli musaka bɔ walasa i ka se ka taa a la ni minnu ma musaka bɔ olu ye wagati wɛrɛ ma kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ Mamadu Keyita kɔfɛ n'o ye président de centre ye ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ɲɛsin bɛ kalanko ma Dede Usumana ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ministre ye kuma min fɔ ye o filɛ. bi sɔgɔmada in na examen an b'a fɔ min ma ko brevet de technicien de santé an nan'o lancement de la lycée kɔnɔ yan sɔgɔmada in na ta ye santé mɔgɔw ye agropastoral o fana ma kɛ fɔlɔ mais santé an y'a yir'u la k'a fɔ ko n'i ko santé dɔrɔn i ko mɔgɔw ni examen bɛɛ ye examen ye gouvernement de transition bolo donc en même temps an ye min kɛ examen tɔw la k'a fɔ k'a ka kɛ baara jɛlenw ye a ka kɛ k'a sɔrɔ yuruguyurugu ma k'a la fɛn wɛrɛ ma k'a la k'a kɛ a sira fɛ ni u ka règlement respecté an b'o o fana de appliquer ni examen ninnu fana na c'est pour que k'a yira k'a fɔ ko examen bɛɛ ye important ye donc brevet de technicien minnu santé minnu filɛ nin an mago b'u la yɔrɔ bɛɛ la santé kɔni alhamdulillah bi na Mali mago b'a la donc u k'u ka examen kɛ a ɲɛma u kana yuruguyurugu kɛ u kana fɛn wɛrɛ kɛ parce que ni minnu minɛna min ye kɛra ka tɔw ɲangi o de bɛ kɛ ka olu fana ɲangi donc an nana ka na o welewele kan ani président la transition ni premier ministre ni gouvernement bɛɛ transition autorité bɛɛ kana f'u ye k'a fɔ ko u soutenilen don an b'u kɔrɔ an b'u dɛmɛ u k'u ka baara kɛ a ɲɛma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye a fɔra cogo min na ɲini fɛn ala ka don sɔrɔli o da fɛ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Mali kunnafonidila dɔw olu bɛɛ ka dɔn k'a fɔ bi kalan na kalan min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ taa ka dɔn k'a fɔ kalo 9 kalan boɲango la o baara min bɛna kɛ kunnafonidiso o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Banjugu Dante la baara in yɛrɛ a bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔna na an k'a lamɛn. an bɛ yan hukumu min kɔnɔ o ye ka kalan de ta ka ɲɛsin journaliste denmisɛnninw ma journalisme baara fila la a bɛ fɔ min ma ko reportage ani enquête o ye pratique ye minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni dili la kalo 9 kɔnɔ denmisɛnninw bɛna kalan jolen sɔrɔ karamɔgɔ minnu bɛna bɔ jamana kɔ ka nasara la ani Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n'u ye o kalan in sɔrɔ a ka kan tuguni u ka taa kalan in baara kɛ u bɛ radio so minnu na u bɛ téléso minnu na u bɛ journaux minnu kɔnɔ n'u taara kalan in baara kɛ yen o b'a to a bɛ dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kalan min kɛra u kunna kalaninjɛ la a pratique fana na u y'o fana faamuya maison de presse sigira de walasa ka presse ka qualité n'a ka niveau améliorer c'est vrai qu'an bɛ waati mun na waati gɛlɛnw don mais n'an ye opportunité sɔrɔ an bɛ se ka formation kɛ journaliste kunna waati o waati a ka kɛ jamana ka kunnafonidisow ye a ka kɛ secteur privé ka kunnafonidisow ye a ka kan an ka baara kɛ baara min b'a to u b'u ka baara faamuya ka formation ɲumanw sɔrɔ o y'an sigi kun de. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Banjugu Dante kunnafonidilaw ka kunnafonidibilo soba o ɲɛma don maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ kalan in sɔrɔ olu la seereya dɔ bɛ yen min ye Aïssata Jawara ale yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira ale yera nin ko in sen fɛ an k'a lamɛn. n tagara nin bénéficiaire ninnu fɛ a nisɔndiya tɛ se ka fɔ wa a bɛ na fɛn caman de lase an ma an bɛna se ka reportage minnu bɛ kɛ à la hauteur reportage baw kɛ an bɛna se ka an spécialiser enquêtes la mɔgɔ minnu ma se ka chance sɔrɔ fɔlɔ don mais laban tɛ donc ni u ye welewelekan fɔ tuguni bɛɛ ka na a ka candidature don. an b'a lɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ Aïssata Jawara ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ u bɛ na don kalan min kɔnɔ la ala ka kunjɛ yɛrɛ la k'a ka ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana n'an bɔra ye min ye fara ɲɔgɔn ba ye kɛnɛya minisiri so ka taa u bolo meleke fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ maa minnu bɛ kɛnɛya ko yɛrɛ ka se ka bila ɲɛdɔn yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛba ye min ka dɔn k'a fɔ CNT ka ko o ko ju la wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ la kɛnɛya ka se ka bila siratigɛ jɛlen kelen kan an b'a lɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kulu in a ɲɛma dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Sori Danbɛlɛ la ale yɛrɛ b'a hakilila di ko in sen fɛ an k'a lamɛn. an bɛ yan bi hakili falenna de la ani ministère de la santé experts u bɛna gafe dɔ yira an na min bɛ kuma u ka baarakɛyɔrɔ cakɛbaw kan n'u ye INPS CANAM ani CMSS ye donc olu jɔyɔrɔ ye hakɛ min ye ka se jamanadenw ma donc i b'a dɔn Mali donnen bɛ tɔnba dɔ de la o tɔnba ni ɲɛsinnen bɛ prévoyance ko de ma prévoyance sociale donc n'a bɛ fɔ a ma ko CIPRIS donc o n'a ka sariyaw don donc o sariya ninnu pour que Mali ka se ka o sariyaw bato donc u nana u bɛna kuma anw fɛ
ka an ladɔnniya an fana kan hakilinataw fɔ la o sariyaw bɛ cogoya jumɛn pour que a sariyaw bɛ se ka tengu an ka jamana sariyaw la cogoya minnu na don nataw la sariya dɔw mana na siprɛsi hukumu kɔnɔna la a b'a to an bɛ faamuyali kɛ kuma tɛ caya a nafa bɛ bonya an ma. An balona k'a fɔ Mamadu Dambele kɔfɛ min ye an ka kɛnɛ minisiri minisiri yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ batali kɛ Jɔminɛtu Sangare la ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka kuma min fɔ a ko jula o filɛ. Jɛkulu in bɛ sigi san mun na 1993 Mali bɛ mɔgɔ la minnu kɛra sababu ye ka jɛkulu in sigi. Bon donc jɛkulu in kɔnɔna la sisan u bɛ mun de lajɛ an ka baarakɛyɔrɔ cakɛda mun bɛ n'a fɔ INPS mun bɛ n'a fɔ CANAM mun bɛ n'a fɔ CMSS olu ka baara taabolo olu ka baara bɛ kɛ cogo di kɛnɛya jɛlenya la cogo min na u bɛ baara minnu kɛ ka lase jamana kɔnɔdenw ma u bɛ ɲɛ cogo min na donc jɛkulu in bɛ baara kɛ o de la o baarakɛca in ɲɔgɔnna bɛ jamana 17 in kɔnɔna la u bɛɛ ka sariya dɔw de sigi mun b'a to baara in bɛ nɔgɔya cogo min na barisa farafin bɛ tagama jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc ni bɔra Mali la ka taa jamana ninnu dala kelen fɛn o fɛn mun na i ka kan ka sariya dɔ de bɛ yen a bɛ boli ka hakɛ dɔ de bɛ yen o bɛ d'i ma. Donc k'a fɔ k'i ye dunan ye ko nin hakɛ tɛ d'i ma o tɛ yen donc n'a bɛ fɔ ma ko les droits des travailleurs migrants donc o bɛ d'u ma fɛn caman b'a la donc jɛkulu in de y'a yira k'a fɔ sariya kura dɔ de kan ka ta jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka INPS ni CMSS ni CANAM ɲɔgɔnna minnu bɛ yen k'u ka baara sinsin cogo min na baara bɛ se ka kɛ jɛlenya cogo min na k'o kow sigi sen kan yaasa u bɛ fɛn minnu di n'o a bɛ fɔ ma pension n'a bɛ fɔ ma allocation familiale n'a bɛ fɔ ma accident de travail olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka kɛ kudaw ye jamana ninnu kɔnɔna la. An balona k'a fɔ kɛnɛya minisiri o minisiri ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na ala ka ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana n'an bɔra ye Musa Mara ye gafe kura dɔ ni ka se k'o baara sigi sen kan Mali kan gafe in yɛrɛ mun de don Musa Mara yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Gafe in ye gafe kurakuralen a bɔli fɔlɔ nin y'a san 16 ye ka kɔrɔ bi ɲɛ ne ye jateminɛw caman kɛ jamana tagabolo la n y'a ye sira dɔw bɛ yen n'an ma yɛlɛma don olu la a bɛna na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ an ma garijɛgɛ sɔrɔ jamana ka taa o sira ninnu fɛ ni san caman tɛmɛnen na bawo bi ka gɛlɛn ni kunu ye ni maa fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ i b'o dɔn donc o y'a ye an y'a ɲini ka gafe in kurakuraya hakilina minnu banna k'olu kurakuraya ka fɛɛrɛ kuraw fara kan kɛrɛnkɛrɛnya la tuma min na bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ka yɛlɛma don jamana tagabolo la a bɛ fɔ tubabukan na ko refondation fɛn caman bɛ ka fɔ yɛlɛma yɛrɛ ye mun ye politiki taga sira la an kan ka na ni sira jumɛn ye jamana kalanko la yurugu kɛlɛli la jamana maracogo an ka togodaw lakanani na an kan ka tɛmɛ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ an bɛ ɲɛmaaw sugandi cogoya min na ɲɛmaaw n'u ma kɛ ɲuman ye an bɛna se k'u yɛlɛma cogoya di an bɛna se ka ɲangili las'u ma cogoya di pour que ka ɲɛma ɲuman sɔrɔ ninnu bɛɛ ye hakilina ye an ye baara kɛ hakilina min kan gafe in kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ gafe in ka kɛ hakilina ye mɔgɔw k'a kalan k'u hakilina ta d'a kan n'a tɛntɛnna ka dɔw fara kan ka dɔw bɔ a la peut-être don dɔw la a bɛna se ka kɛ ɲuman ye jamana ma kɛrɛnkɛrɛnya la nin tuma in na an bɛ ka kow yɛlɛma ka kow bayɛlɛma sariya sunba bɛ ka bayɛlɛma jamana tagabolo caman bɛ ka bayɛlɛma transition kɔnɔna la o an y'a ye ka gafe in bila sen kan ni o hakilina ye an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di bɛɛ ma an b'an seko ko la bamanankan sɛbɛnni ka gɛlɛn anw yɛrɛ ma o ye maloya kuma ye dɛ nka an b'o tiɲɛ fɔ a fɔli kɔnɔ o ka nɔgɔ an ma donc an b'an seko kɛ k'a ɲɛfɔ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ se k'a ɲɛfɔ video bɛ kɛ yɔrɔ min na conférence bɛ kɛ komi ni ɲɔgɔnna bɛ kɛ cogoya min na an bɛ taa ekɔlisow la ni mɔgɔw ka kuma kunnafonidilaw fana olu wele ka kunnafoni d'u ma olu fana k'a lase komi aw bɛ ka kɛ cogoya min na an bɛ an seko k'a la an b'a ɲini aw fana fɛ aw fana ka an dɛmɛ a sira kan a bɛɛ ye min ye dɔrɔn jamana kɔnɔdenw ka bɔ lahalaw kalama u ka u tafɛnw n'u nafan dɔn tuma dɔw la ka fara ɲɛmaaw kan ka ko dɔw kɛ ko dɔw ye min na jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ an b'a bisigi ala b'o kɛ inshallah. An balona k'a fɔ ni tun ye Musa Mara ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana ma n'an bɔra ye Welesebugu laɲiniw tun kɛra k'a fɔ k'a ka kɛ cercle ye o baaraw kun kɛra Welesebugu cercle ya a baaraw kɛlen kɔfɛ kunnafoni dɔw kun carila k'a fɔ ko a bɔra la nka wulikajɔw kɔni k'olu sabatira a yirala k'a fɔ ko cercle kura minnu kɔni n'i y'a sɔrɔ olu sigira sen kan ko Welesebugu sen b'a la Welesebugu ka maire n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Bubakari Samake ale b'o ɲɛfɔ an ye Welesebugu kɛlen cercle aw y'a filɛ cogo di. An bolo fila b'a kɔrɔ yanni bi ka se ni laɲiniw kɛra n bɛ se k'a fɔ Welesebugu ka cercle ya a kuma bɛ sen na ne bɛ se k'a fɔ a ka ca san 20 ye ne fɔra minnu kɔ olu ye cɛsiri caman k'a la ka na se ne yɛrɛ ma ni ala y'a latigɛ ne tile la an bɛ ala fo k'a barikada k'an ka komini kɔnɔdenw fo minnu bɛ Welesebugu la ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ma ani yɔrɔ wɛrɛw la mɔgɔ kelen si tɛ yen a ko la ni u ma wuli ka jɔ k'a la i yɛrɛ b'a kalama kuma dɔw la
fɔra ko Welesebugu papier dɔw yera kuma dɔw la ka fɔ Welesebugu ma kɛ cercle ye ko a bɔra a ma an ye wulikajɔw kɛ ala nana kɛ kunnafoni laban mun dira an wulila k'a fɔ an ye Kati préfet yɛrɛ de y'a fɔ an ye ko sɛbɛn mun bɛ sen na k'a fɔra ko Welesebugu kɛra cercle ye papier bɛ sen na hali n'a sɔrɔ papier ninnu bɛɛ ma ban fɔlɔ papier fana dira an ma k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini mun kɛ k'a fɔ ko cercle kura mun kan ka sugandi Welesebugu b'o la Welesebugu bɛ yɔrɔ min na bi Welesebugu yɛrɛ cercle kan ka sigi yɔrɔ min na déjà o yɔrɔ bɛ yen o bilalen bɛ yen bi a ka ca san 20 ye donc n bɛ se k'a fɔ an labɛnnen don k'a kɔnɔ et puis ani Welesebugu yɛrɛ mana kɛ cercle ye ani commune minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan o labɛnw fana an bɛ ɲɔgɔn yew ni fɛnw na ne bɛ se k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye bɛ yen an n'olu de bɛ a fɛnw bɛɛ labɛn ɲɔgɔn fɛ an ka cercle kura wagati ni wagati ressortissants minnu bɛ Bamako ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la an bɛ to ka ɲɔgɔn ye Welesebugu yɛrɛ cercle kura a kan ka labɛn cogo di an kan ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ ani a fɔra da la fɛn dɔw de bɛ olu fana kan ka kɛ o n'i ko ko cercle bamanan cercle kan ka na yɔrɔ min na o kan ka labɛn a fɔra de a kɛra cercle ye mais foyi ma bila sen kan Welesebugu cercle bɛ kɛ Buguni région de fɛ Buguni gouverneur kɔni sigira mais ni musaka yɛrɛ tɛ gouverneur bolo hali ka taama cercle ni ɲɔgɔn cɛ o de ye gɛlɛya ye ne b'a ye min ɲini gouvernement fɛ o ye cercle mun fɔra musaka ka di gouverneur ma u ka taama découpage yɛrɛ ka kɛ parce que i bɛ bɔ nin yɔrɔ la ka taa nin yɔrɔ la o y'i ka dan ye o de ma fɔ fɔlɔ jateminɛw kɔni kɛra karisa ni karisa bɛ fara nin kan mais ni Buguni région Sikaso région ni Kulukoro région kan ka dan yɔrɔ mun na olu ye fɛnw ye minnu kan ka bila sen kan n'a fɔra a kan ka waleya an kɔni b'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n bɛ min fɔ commune kɔnɔdenw ye o ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni a fɔra an ye ka ban ko Welesebugu kɛra cercle ye i y'a ye gouvernement fana b'a se la mais an bɛ waati min kɔnɔ sisan a ma nɔgɔn an bɛɛ b'o kalama policiers nana i y'a dɔn ni policiers nana ka bɔ o ye fɛn dɔ daminɛtɔ ye an bɛ gouvernement fo la mais halisa laɲini tɔ mun bɛ sen na a ka d'an ye gouvernement ka hakili to an n'aw la sinon u ye dɔ kɛ ka ban parce que commissariat bɛ Welesebugu la donc an bɛ se k'a fɔ ma ko tare u nana an ka yɔrɔ ɲini u ka loger u logera yen mais an bɛ yɔrɔ min na bi Kulubali a tɛna mɛn yɛrɛ e na wele commissariat kura o inauguration na ni Ala sɔnna parce que a baaraw bɛ sen na caman kɛra a la kama an bɛ se k'a fɔ gouvernement ma k'a fɔ ko u bɛ dɔ la mais halisa commandant de cercle ka sigiyɔrɔ ko bɛ yen conseil de cercle fana sigiyɔrɔ bɛ yen dɔ kɔni kɛra minnu bɛ yen n'olu bɛ cercle ya majɛ kɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ o ka se ka bila sen kan an b'a lɔn k'a fɔ Welesebugukaw ka maire ni tun y'ale kan ya fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena an ka jamana ma n'an bɔra ye tungarankew k'u to jamana kɔkan na ka wulikajɔ kɛ ka se ka so ɲini an ka jamana kɔnɔ na ka o sigi sen kan u bɛ se ka so sɔrɔ cogo min na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ka to u ka bolo kan n'i bɛ yɔrɔ ɲini e ka se ka ɲini ye o kɛra kulu ye kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ o sigira sen kan u yɛrɛ fɛ ye kabini kumaja kow tun bɛ sen na waleyara an ka jamana ɲɛmaaw k'u tɛgɛ d'u ma ka se k'o baaraw sigi sen kan kɛnɛ dira ka ban a baara jɔliw daminɛna dɔw y'u ta sɔrɔ ka ban dɔw bɔra jamana kɔ kan ka se ka n'u ɲɛda kɛnɛ in kan jumadon u tun b'a kɛnɛ yɛrɛ kan ma caman ka sa kɛnɛ kan minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u nana u ɲɛda kɛnɛ yɛrɛ kan dɔw b'u hakilila de a ko senfɛ kɛnɛw lajɛlen kɔfɛ an k'u lamɛn. Fatumata Pupe Jara ye n ye diaspora présidente ye sisan projet in an y'a daminɛ MMC kɔnɔ Mali millionnaire club kɔnɔ depuis 7 ans sisan gɛlɛyaw sɔrɔla a kɔnɔ kuma caman b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛyaw ni diaspora nana k'a bɛ effort kɛ yan an bɛna système ka gɛlɛn an ma parce que administration compliqué don bon de deux an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ yen fana kuma dɔ la patience t'olu la olu t'a essayer k'a faamuya k'a fɔ ko tɛ se ka kɛ vitesse ye ten i n'a fɔ a bɛ k'an sigiyɔrɔw la cogo min bi kɔni an b'a fɔ alhamdulilayi yɔrɔ in dalen don bɛɛ ye k'a fɔ diaspora bɛɛ ye vraiment sɛgɛn tɛ digi anw na parce que an ye effort min kɛ diaspora ye an b'o kɛ an yɛrɛ de ye mais an bɛ min ɲini diaspora fana fɛ n'an ye sɛgɛn kɛ ka effort kɛ u fana ka siraw nɔgɔya an bolo a ma nɔgɔn mais an kɔni y'an fanga fili a kan k'a baara kɛ wa an tɛna n'a dabila fana fo bɛɛ ka se k'i sago sɔrɔ a kɔnɔna na. Ne tɔgɔ Isa Kulibali fɛn min don a b'an bɛɛ ɲɛkɔrɔ yan nɔ ne yɛrɛ y'a prévu ye min y'a to an donna la an ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ san'an bɛna parce que an ye terrain dɔ san terrain sannen kɔfɛ an pɛrɛlen k'an b'a jɔ an nana sɔrɔ dɔ nana sobaseman jɔ a kan o nana sobaseman jɔ a kan sisan nɔ an ye weleli kɛ k'a fɔ dɔ ye sobaseman jɔ an ka terrain kan k'u bɛna a régler donc a ma se ka régler donc an ka k'an ka wari d'a ma an ye plus de 5 ans kɛ san'an ka wari bɛ d'a ma nin kɔni ne bɛ min fɔ dɔrɔn nin garantilen don nanbara t'a la yɔrɔ caman de don ni yɔrɔ min ka di ye i bɛ se k'i ka choix kɛ a la ka i sigi yen nɔ donc bɛɛ n'i ka choix don o bɛɛ bɛ se ka woloma yan nɔ k'a kɛ. Bintu Tanja n sigilen bɛ New York bon bi kɔni an yɛrɛ nana ne yɛrɛ nana ne kuma da la mais bi nana vraiment nisɔndiyara ne kɔni bɛ min fɔ hali bi Ala ka taa ɲɛ
Ne tɔgɔ Asitu Darame anw bɛ New York an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bronx ma. N bɛ yan ka na yɔrɔ lajɛ a diyara n ye quoi parce que i b'a dɔn sojɔ ma nɔgɔn n'i ye nin kɛ kunkolodimi t'i da la foyi foyi n'i ka wari sara ɲɛ ma i ka tile b'i d'i ma i lafiyalen bɛ don a kɔnɔ o de y'a diya ne bɛ ka di n ye ɲɔgɔnna bɛɛ ka kɛ. Ne tɔgɔ Namba Jamu Bagayoko ne bɔra Houston Texas n bɛ projet kuma mɛn n tun ma deli ka a ye quoi mais Ala ye chance d'an yɛrɛ ma an bɛɛ ka kɛ Mali la nin moment in na ka a visiter. C'est vrai danaya bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen mais i ka ko kɛtɔ ye o fɛnɛ b'i tɔ la nisɔndiya k'i la sewa. Ne tɔgɔ Awa Sidibe ka bɔ New York Bronx. An y'a sɔrɔ New York Ala ni Bala Sisogo sababu Bala wulila k'an dɛmɛ Mali kɔnɔ an bɛ se ka jigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min an kana na luwanse ta ani an balimaw fɛnɛ kana fɔ ɲɔgɔn kɔ sojɔko la donc o sababu de y'a to Bala y'an bɛɛ dɛmɛ an bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ Mali la yan cogo min na. Ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija n'a bɛ sɔrɔ togo min na u ka wuli u ka se Bala ma New York Bala Sisogo n'a bɛ sɔrɔ togo min na u b'u bilasira. An balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye o kɔfɛ ni banki minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u b'a ka baara in ka se k'a dɔn ko baara bɛ kɛ ka jɛlenya kɔnɔna na olu maaw tun bɛ kɛnɛ kan olu yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. Ibrahim Diko la banque an bɛ association fo parce que kunu tɛmɛna kunu ye jumɛn ye kunu ye dutu ye mais aujourd'hui c'est le concret preuve de yira bi n'a fɔra mɔgɔ i bɛ kɔfɛ yan sojɔ a ma nɔgɔn i bɛ wari bila ka na so t'i ye i bɛ wari bila ka na dugukolo t'i ye i bɛ wari bila ka na souvent fana a bɛ fɔ ko wari dunna k'a sɔrɔ wari ma dun ce projet là bi a preuve ye jumɛn ye an kun bɛ madame ka so dɔw fana tɛ yan u frères n'u sœurs b'u ka so kɔnɔ jɔn nisɔndiyara bi bɛɛ de nisɔndiyara anw minnu bɛ projet kɔnɔ an nisɔndiyara association fana nisɔndiyara parce que u ye fɛn ye min b'u nimisi wasa u ye fɛn ye min bɛ dutu effacer ka b'u kunna sojɔ a ma nɔgɔn so san a ma nɔgɔn n bɛ so san ani n bɛ mobili san c'est pas la même chose i bɛ so san pour ta vie pour demain pour après demain i bɛ so fana san i y'a san 20 bi sini 60 de don 100 de don c'est la maison elle prend de la valeur c'est pas acheter une voiture tu l'achètes i y'a san bi dongo de b'a boli dongo de dɔ bɛ bɔ a valeur la donc jija de don minnu sɔnna ka don a la u y'a k'u yɛrɛ ye parce que aujourd'hui ils sont bénéficiaires u ye confiance min da association kan o confiance a y'a confiance renouvelée. C'est un projet qui ne peut pas aller sans la banque. On est garanti. En monumbe yorojo, la banque est garantie. Ou garantie l'endo. Association ka soro e jume, ou ka kunawolo e jume, ou ka disigosi e jume sini, ka sodi auma au monumbe extérieur là. Sini nous tara, ou ye bara minke malila, ou de bou, ou fere mroma, c'est-à-dire ça le donnera de la valeur ajoutée. Mboufo, ou ku djija ali 600. Djija debe ninkele, ni mro lame, sokola. I bɛ taa dumuni kɛ a tigi ka so n'i ko yan ka jan n'i m'i sigi sini i bɛ taa à 20 km parce que bi minnu tun ko yen ka jan n'a bɔra Amérique directement a bɛ n'a ka so i tɛ taa duba la i tɛ taa appartement na tu économises ton argent kuma caman ma k'a la o bɛɛ y'a ye a ɲɛ de la. Donc je vous remercie tous. Ne tɔgɔ Mamadou Bachili, Banque Atlantique. Je suis le responsable de service diaspora à la Banque Atlantique. Service de le Malien Berrier. Mɔgɔ bɛ installé ni mɔgɔ bɛ so la, mɔgɔ bɛ financement la, donc la banque est disponible. An ye caman kɛ mais projet caman fana bɛ en cours. An ka banque mère yɛrɛ, la Banque centrale populaire du Maroc, c'est une banque marocaine. Quelqu'un est mun ye dɔrɔn Africain bɛ fan o fan parce que an kɛra cogo o cogo mɔgɔ i taara fɛn de ɲini mais i hakili b'i ka so la, i laban ye i ka so de ye quoi. K'i to kɔfɛ ka wari ci ka na Mama Kayanta, je suis le directeur du projet Hamali. Depuis 2018, Soumounoume Yambi. Alhamdulillah, mais à la fois Barkada. Dernière follow Mounou Dona Kola. Ou le résultat freiné quoi. 10 euros, Bangu Baka traité, ou à Béouli Kamapa. Donc, en Gombe, ou le Dakar, et même si vous remercier, Alessandro Koutchesri, à quoi il mène, mais Moshi noté, il faut que tu donner à Donakola aujourd'hui. Dans le Befra Tessrika, voilà ça, Angouma, mais c'est qu'on a tourné pour que nous puissions beaucoup avancer quoi. Merci beaucoup. An balodan ka fɔ ni tun ye banki baarakɛla minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni baara in n'a bɛ ka tɛmɛ u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni tun y'olu ka mɔgɔbaw kan ye o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ kulu in yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a sigira sen kan ka se ka nin baara in kɛ a ɲɛma Bala Sisogo ale yɛrɛ ye kuma ta a ye kuma min fɔ ko in na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Bala Jamu Sisogo ne de ye MMC Mali Millionnaire Club président ye association des Maliens Unis d'Amérique olu ka président fana ye n ye an bɛ masa subahana wataala barikada ka dugawu don k'an ka faso ye an filɛ cité mun na yan nɔ an ye baara minnu kɛ ani baara minnu bɛ sen na yan'an ka se yan nɔ an bɔra cité fɔlɔ la ani Africa Invest y'an bolo di ɲɔgɔn ma ani gouvernement an sera ka so minnu dɔ di olu la yen nɔ minnu ye so sɔrɔ o la déjà n'u ka tile b'u bolo n'u bɛ loger la o so kɔnɔ yan nɔ an balimamuso Awa filɛ nin ye a n'a furukɛ fana bɔra New York Bronx
ka na k'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin u ye so san États-Unis mais o m'u bali k'a fɔ ko u faso fɛnɛ la u ye yan nɔ fɛnɛ ta kɛ u ɲɔgɔnna caman fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ nin ko kelen kan depuis 2015 nin y'an san 7 ye an bɛ nin baara kelen kan c'est vrai a tun bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko baara in tɛ se ka kɛ an tun b'a faamuya ne yɛrɛ précisément ne tun b'a faamuya a bɛ ŋɔnɔ ko juguya kumaw tun don a ka gɛlɛn fo k'a tɛmɛ gɛlɛya kan parce que mɔgɔ si tun tɛ se k'a imaginer stratégie tun bɛ se ka sɔrɔ pour financer les Maliens de la diaspora a kɛcogo tun tɛ yen nɔ problème de CDI bɛ yen nɔ an minnu sigilen bɛ kɔfɛlaw la i kɛra France o i kɛra Australie o i kɛra Canada o i kɛra États-Unis o i kɛra Gabon o i kɛra dugu o dugu la n'i ko ka i bɛ baara la yen nɔ ko k'i ka sara wari i ka salaire k'a da k'a domicile Mali banque dɔ la u tɛna se k'a kɛ n'u ma se k'a kɛ banque fɛnɛ tɛ risque ta walasa ka Maliens de la diaspora financer donc o tun ye kɔlɔlɔ belebeleba dɔ ye an ma an sigiyɔrɔ bɛnna kɔfɛla ma o t'an bɔ maliyɛnya la nin ye ne san 31 ye États-Unis an b'a dɔn mun b'a la an caman bɛ yen nɔ an bɛɛ n'an ka julifɔn dɔw bɛ yen nɔ mun y'a ta fɔ mun m'a ta fɔ i bɛ taa sɔrɔ wariw cira a donna cogo wɛrɛw fɛ wariw kɛra ou bien terrain san terrain papier a dira mɔgɔ 3 ma a dira mɔgɔ 4 ma gɛlɛya fɔsɔn dɔrɔn don gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bi an filɛ nin ye terrain kan a ɲɛ bɛ cité la yan nɔ fɔlɔ parcours bɛna k'a kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ kɔfɛ cogo min na an denw t'u tulonkɛ parc minnu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsow bɛ kɛ yan nɔ komi an yɛrɛ ka clinique bɛ kɛ yan nɔ butigiw bɛ kɛ yan nɔ komi an yɛrɛ ka shopping centre bɛ kɛ yan nɔ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen wele maliyɛn bɛ fan o fan fɛ États-Unis ko tɛ foyi tɛ projet in na i ka dɔ sɔrɔ cogo b'a la yen nɔ an baladan k'a fɔ ni tun ye Bala Sisoko kan ye ni ɲɛ dara kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ ko do komi bɛ n'a bɛ maaw minnu bɛ tunga na kɛ namara b'u dusukun na dama ko de y'a kunbaya an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta ye nin ɲɔgɔnnaw ka se ka ninnu caya n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnna bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ko a kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnna Ndemugu marabolo kɔnɔ na B3 o dagala ye Modibo Konare ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na gɛlɛya minnu b'o la a b'a da t'o la an ka lamɛn. Ne ye Modibo Konare de NDWT boyi B3 saisie an bɛ faamalamɔgɔw ye u bɛ to ka munumunu nka an ka baara ma se ka kɛ an bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ o ko an ka lɔ an k'an bolo jɔ an kana baara foyi kɛ an k'a t'u ma n'ala sɔnna o seko ye min ye o b'a kɛ an dun ɲɛ bɛ foro la o tɛ ka siɲɛ o de bɛ k'an jɔrɔ an b'a lase jamana faamaw ma an bɛ sɛnɛ min kɛ n'o ye dɔɔni min ye an wolola sɛnɛ in de la ka mɔ sɛnɛ in de la angɛrɛ bɔra kelen an fɛ yan 7,000 ani 600 ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ ni solution bɛ sɔrɔ a la an ka yɔrɔ a ma suma ka kuma autorité bɛɛ fɛ u k'a lajɛ an bɛ kuma min fɔ anw tɛ jamana jugu ye anw b'a ɲinina a ka ɲɛ de u k'a to an ka fara ɲɔgɔn kan yala ka baara in kɛ n'olu bɛ donna kungo kɔnɔ u kunnafoni bɛ di u bɛ boli ka taa sanfɛ n'olu bɔra u bɛ se ka n'u ka baara cɛnnikɔ daminɛ nɔ na an b'o kuma min fɔ hali bi u bɔra yan u ma mɔgɔ kelen ye u ɲɛna u bɛ bolila ka taa sanfɛ olu bɛ taa tile 1 tile 2 u bɛ se ka n'a minɛ a dakɔrɔ la appareil ko ye tiɲɛ ye aradɛri ko ye tiɲɛ ye nka n yɛrɛ ɲɛ y'a ye a birilen filɛ foroko nin o fana ye tiɲɛ dɛ an wolola ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn kan yan jamana in dugu bɛɛ y'i kɛ tiɲɛnikɛla dɔn awa an yɛrɛ don daga minnu sigilen bɛ yan tiɲɛnikɛla minnu bɛ yan fana an bɛ caman dɔn a la u k'a to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bɔ bolo la wala anw minnu sigilen bɛ ɲɛni kunna yan n'u b'a fɛ an bɛɛ ka bɛnkan ta fana u k'o fana fɔ an ye n tɛ dɔ kɛra jajiri fasara dɛ ala ka futini in ban jamana in lakanabaaw ala k'u lakana sabu an kun ko an ka jamana mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan yala futini in bɛ se ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ n'a mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o de bɛ baara in kɛ parce que jadisi ninnu fara ɲɔgɔn kan de n'u bɛ tiɲɛni kɛ k'a daminɛ masinɛ ka taa bila tɛnɛkun ka na jafara bɛ ka taa bila mutani fasa la u bɛ ɲɔgɔn wele de kana fara ɲɔgɔn kan ka na u ka opération kɛ n'u bɔra ka opération u bɛ yɛrɛ kɛ an ko an ka population ka fara ɲɔgɔn kan de u bɛ don sira minnu fɛ ka na an ka foro kɔnɔ yala an bɛ se k'o bali an ka population k'u tɛ donc o taara kati ka taa kati gosi kati population ka bɔ ka kati lakana ka fara sɔrɔsiw kan ka kati lakana munna an ko an ka population ka bɔ n'u b'a fɔ ɲɔgɔn kan ci k'o fɔ an ye ni min nana kalo 6 san 1 fɛ o bɛ taa anw de sigilen b'a kunna depuis 2018 fo bi tiɲɛna an tɔɔrɔla han u ka politique kuma ninnu tiɲɛ la an tɔɔrɔla kuma kɔrɔ u ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an ye Mali ko in na ba n tɛ tiɲɛ la an ɲɛna koyi parce que bamananden ka danbe ni ka hɔrɔnya de ye sɛnɛ ye ka bɔlen wɔsiji la ani ka danbe ni ka hɔrɔnya bon n'a fɔra ko sɛnɛ tɛ ka kɛ mɔgɔ min b'a fɛ futini in ka ban yarabi ala k'a ban an ni ɲɛna mɔgɔ min t'a fɛ futini in ka ban ni dahirimɛ ɲini ɲinɔ don yarabi ala k'a ban i su kan i bɛ fɛn min ɲini ala ka n'i kɛ du jɔna ye fiyewu. an baladan k'a fɔ ni tun ye Modibo Konare ni tun y'ale ka fura cogo min na yarabi ala jamana in kɔlɔsuma jamana in basi lafiya o se masara ma ala k'an bila o sira kan
n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake mun b'e bolo. N karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Birimani sariya kisɛ min n'an b'a wele ko peine de mort n'o de ye ni fagaliko kan i bɛ minɛ k'i faga ko sariya kisɛ in ko a bɛ labaara la Birimanikaw fɛ yen hali sisan dɛ a yirala k'a fɔ ko dɔ fana de kɔnɔna na ko kasɔrɔden mɔgɔ 4 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni minɛna ko ni k'u faga n'i y'u ta k'o lajɛ k'i b'a ye ko député kɔrɔ dɔ b'a la fo ka taa se a ye u ka dɔnkilidala ba dɔ n'o ye rapper ko o fana bɛ ni mɔgɔ 4 na n'an bɔra an bɛ taa États-Unis Californie ale marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ tasuma kɔni ko ale kɔni juguyamɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o ye incendie ye tasuma min b'a la ni an bɛ don min na ko bi ko hectare 7,000 a n'a kun fɛ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni jɛnna tasuma fɛ ka ban wa ko du caman de bɛ yen minnu kɔni maaw ye u sigiyɔrɔ bila ka yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ don min na bi ko ni wulikajɔ ma kɛ ko nin tasuma kɔni ko a kɔni bɛ baara ko sapeur pompier mɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra an bɛna RDC an b'a dɔn k'a fɔ min ye nisɔngoya taamaw ye o kɔni bɛ sen na RDC ale marabolo la n'o ye Goma ye a yirala k'a fɔ Nations Unies olu ka bolofara min bɛ o yɔrɔ la n'a bɛ wele ko MONUSCO ko dugudenw kɔni bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka u sɛbɛkɔrɔ gɛn ka wuli su la ko wulikajɔ in senfɛ sa ko maa caman kɔni sara ko maa caman fana ko olu sɛbɛkɔrɔ jɔngɔnen don waati in na n'an bɔra sa an bɛ taa Haïti an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ nin waati in na dɛ kabini juillet kalo tile 8 ka taa bila a tile 17 la ko min ye wulikajɔ k'o bɛ sen na maa dɔw fɛ n'an b'u wele ko ganga n'o ye bandijɛkulu ye ko wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ dɛ k'an bɛ don min na ko bi maa 470 ko u kɔni kɛra sababu ka olu bɛɛ lajɛlen kasara u ɲɛ na ko wa k'a ko tɔ bɛ sen na dɛ ko na wulikajɔ ma kɛ ka dɛmɛ kɛ joona ko lakanabaliya k'a bɛ warakata nin yɔrɔ kɔfɛlen na an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana ko kan o la kun b'a da tuyeni ye an bɛ dugawu kɛ yarabi la basi lafiya ala k'o sabati an ka jamana ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma